Allah. Tata. Ah. Ça va? Ça va. Kɛra fama yɛrɛ. A kɛra fama ye kɔni tɛ sa. Don o don e bɛ tɛ ne ka so yɔrɔ, e bɛ se ka na bɔ ne la. Tata kuma bɛ ne minɛ e fɛ yen. Mais n wele kɛ. San ne ka téléphone fɛnɛ tiɲɛnen don, bɛɛ de bɛ k'a kɛ. Sinon a kɛra fama ye dɛ. Na an sigiyɔrɔ bɛ. A kɛra fama ye. Walayi dɔɔni dɔrɔn. Mariage ko fɔra e ye ne bila. E yɛrɛ b'a kalama mariage ko in kuma ka ca. Nse k'a ɲɛ de bɛ yen. Mama. E k'i lajɛ sa, mama e ta bɛ se ka laban sunɔgɔ ma tantɔ. Mama y'u a bɛ sunɔgɔ. Ne ka sirani k'a ɲɛ de bɛ yen. A kɛra fama ye sa ne tɛ to ka taa bɔ ne ye. Ne b'a fɔ a ye kuma bɛɛ. Mais a dun tɛ sɔn ka taa bɔ ne ye dɛ kuma bɛɛ ne yɛrɛ bɛ to k'e ɲininkali kɛ Tata la mais ne t'i ye. O ma mun ne b'i la sisan ou bien kalanko de don. Ayi kalanko kɛ n bɛ sunɔgɔ de la. E bɛ se ka to sunɔgɔ la tan han. Sunɔgɔ. N bɛ taa n da. I bɛna t'i da tuguni sirani ka na t'i da dɛ sinon an bɛ kɛlɛ dɛ. Kɔrɔmuso. Ça va? Nin ye jɔn ye? N ye min f'i ye. A dun den kɛ to ka nin kɛ ne mɔgɔ ɲɛnabɔlen don mɔgɔ ɲɛnamaba de fɛ Tata. E fɛnɛ yan. Yala sa Tata kana n dɔw bila i kunna sa. E bɛ taa ne ka côté de la wa ou e bɛ taa olu de ka côté la? E b'a dɔn ne kɔrɔmuso de ye sa mais dennin bɔlen don mɔgɔ ɲɛnamaba de fɛ. A b'i bolo yen. Yafa n ma. Mɔgɔ ni tɔɔrɔ ka sigi a kunna o ko yɛrɛ tɛ ka se ka ɲɛfɔ mɔgɔ ni bɛɛ tɔɔrɔlen don o ko fɛ n'e tila ka na i jɔ. Nin bɛ mun de kɛ la dɛ Tata? Han? Ko bɛ nin so in kɔnɔ yan. N'i ye nin n'a ba ka ko bɔ a la a tɔ b'a dɛ. O ma a bɛna n'a ba de furu tuguni yan. Ne t'a dɔn dɛ. A kɔni bɛ muso filanan ko dɔ la. Ne t'a dɔn mɔgɔ kelen min don fɔlɔ ala de b'a dɔn. Mais Tata kana dimi o la sa ni den yɛrɛ kɔrɔbayara ka se étape ma. Ko jumɛn e kana dimi o la wa? Filanan ko n kana dimi o la a nana ne tɛ den ye ma kuma o la. Tata sabali. kana n dɔw kɛ dimi ko ye sa. An ka taa mɔgɔw kuma la o don mɔɔ de ye ne wele ko ni fɛn o fɛn ka di ne ko ne y'o fɔ mariage ko in na. E mun fɔ? Ne fana ko ayi ko ne bɛ fɛ ne ka furu dɔrɔn parce que ne mɛnna so dɔɔni. Ko ayi e ma fɛn fɔ a ye? Ne ma foyi fɔ a ye dɛ. E si danga dɔɔni tɛ e kɔ. Munna grande sœur? Mun b'i la? Foyi tɛ ne la. O ma i kɛ n'o hakili de perdre ya? Ko foyi tɛ ne Tata o ma n tɛ n sigilen mun ne bɛ na. Bi cɛ k'a f'i ye ko ne bɛ fɛn fɛ k'i k'o fɔ. E ma se ka foyi fɔ o ɲɛna. Tata ne fɛ ne ka furu dɔrɔn ne ka taa. Furu dɔrɔn? Awɔ. Danga dɔɔni bɛ e kɔ. N kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn bi ta tɛmɛ kɔfɛ n'a ye ɲininka k'i bɛ fɛn fɛ n'i ma ne wele ka ne ɲininka ne ka fɛn dɔ f'i ye i k'a fɔ. E bolo n'i ma fɛn min sɔrɔ cɛ bolo sisan n'a ye furu i t'a sɔrɔ a bolo. O kuma fana ye tiɲɛ ye dɛ. E ma se k'a fɔ a ɲɛna a ka voiture ɲuman san ka d'i ma ne mariage tɛmɛna i ka voyage kow ɲɛɲini ka fɛɛrɛ kɛ f'i k'e tɛ foyi fɛ. Ne kɔni ko ne tɛ foyi fɛ ne ko ne fɛ ka furu nin y'a siɲɛ 2 la ne ɲininka k'i ni mun ka di ne ye dɔrɔn ne y'o fɔ. Kana denmisa. Danga dɔɔni b'e kɔ. Kana denmisa. N'a fɔra ko mɔgɔ dɔw bɛ na hali ni ye arijinɛ den ta k'a d'u ma u tɛ se ka don. Kɔrɔmuso. U tɛ se ka don dɛ. I bɛ mun fɛ mɔgɔ de namara in n'an ta i t'olu fɔ f'e b'a fɔ ko k'e tɛ fɛn fɛ. O tɛ sa ne fɛ ne ka furu ka don fɔlɔ ne donna kɛ an bɛ bɛn n'a ko tɔ ye ne yɛrɛ. Furu ko de balilen don i la. Kɔrɔmuso i b'a dɔn ne mɛnna so o ma. I mɛnna so n'a ma ɲɛ i bɛ ci cɛ wɛrɛ sɔrɔ ma cɛ d'ale kelen de yan. Ayi ka n'o fɔ dɛ nin ka di ne ye dɛ. N'a ka di a b'i bolo yen ɲɛ ne yɛrɛ la n ta sɔn ja kɔnɔ a daminɛ waati ne ma sɔn ka fosi fɔ mais a bɛ cogo di bi hali ne ye feere ko f'o ɲɛna o ma sɔn o ma a wari dun tanya tɛ wari b'a kunna a wari tanya tɛ i b'a ye ɲɛ la. Kana dimisa kɔrɔmuso o la. A b'i bolo e de kunna dɔɔni don ne ka mun. Kɔrɔmuso ne kunna dɔɔni don. Don dɔ la i bɛ tila k'i bolo sigi k'a k'i ko n kɔrɔmuso delila k'a fɔ n ɲɛna ka tɛmɛ e bɛ bi cɛ n'i y'a kɛ livre de b'a kalan. Tɛ ci la. I kana fama duman wɛrɛ dɛ tulo b'a la. Aja nin ye tatɔla ye dugu kɔnɔna la yanni ka na i kan ka minɛnɔgɔw ko ka yɔrɔ furan ka jɔsi i tulo b'a la. Ala k'i ci i k'a ko i fa ɲɛna ne nana a ka wuli a ka kuma caman o la n bɛna min k'i la n b'a dɔn i kɛnɛ tɛ ka n'i sigi i b'a fɔ ko falatɔ wa wala mɔgɔ ma n'i sigilen sa a bɛ k'o hakili la ko mɔgɔw ka jugu i ma k'a sɔrɔ jɔn bɛ ka jugu hakili la ka n'i mɔsɔn k'i sigi kɛrɛfɛ yan na ka taa.
e bɔra san ka mun kɛ n dennin na tata n tɛ ko mɛ i tɛ sabali ka mun k'a la tata ni nin ba donna u ye nin fɔ a ba ye ni nin ba donna so in kɔnɔ tata a tɛ diya dɛ a ba tɛna a nɔfɛ ne bɛ ka fɛn dɔ de kala ka minɛnɔgɔ ko ka yɔrɔ jɔsi o ye tata nɔgɔ denmisɛnnin nin ye denmisɛnnin de yan e den dalen don sunɔgɔ la e bɛ ka waliden bila ba la ale ma ko kɔrɔ ne den yan ala ka kɔrɔ dɛ kɛ e den tɛ foyi ɲɛ daga sunɔgɔ kɔ a b'a ka sunɔgɔ kɛ mɛ dɔ ta e b'o bila falibaya ci la nin sira nin ci in bɛɛ a sira ye yɔrɔ dɔ si ka minɛnɔgɔ ko e fa na ko e ka cɛlasigi de yan n dɔgɔnin n tɛ molobaliya la dɛ i tulo b'a la han i nakun ye n fɛ mun ye n'i nana i da tɛmɛ n ka so kuma la i tulo b'a la n'i bɛ fɛ an ka ɲɛ i da tɛmɛ n ka so kuma la i tulo b'a la tata ne da a tɛ don i ka so kuma la bilen i da tɛmɛ n ka so kuma la dɛ Allah n ne se ba mama ya kuma wa e ka mun de b'a bolo ne mago de b'a la e mago jumɛn ne mago de b'a la o min tiɲɛ n'o tɛ se ka fɔ e mago jumɛn de b'a la ne ɲininkali mama ya n'a tɛ nana fɔ a y'a kɛ ne tɔgɔ manamana ko na de tulo b'a la e ɲɔgɔnna bilakoronin kɛ e mago bɛ mama la e ka se ka mago jumɛn de mama la n'o ci tɛ se ka fɔ ne ɲɛna n'i ye yɔliyɔli la n den nɔfɛ bira tɛmɛ ɲɔgɔn fɛ n'i fa ci i tulo b'a la ne tɔgɔ manamana ko nin na u bɛna kɛ dangadenya yɛrɛ yɛrɛ mɔgɔw denw nɔfɛ ten tɔ nka n'i ye n den nɔfɛ bilen dɛ k'i mago b'a la dɛ tulo b'a la ne ɲininka dɔrɔn ko mama ya ka mɔgɔ ye dɔrɔn k'a sigi Allah tɛ ne bɔra i nɔfɛ sa ka da la ne ye ɲininkali k'i ba la i ba yɛrɛ a bɛ ka wuli ne na a t'a dɔn ko ne sara wa a bɛ ka wuli ne na a tɛ mɔgɔ min dɔn sani ka mɔgɔ zuze na n t'a dɔn min na a bɛ ka wuli ne na dɔrɔn wa k'e taara min aw fɛ yen e taara mun ɲini aw fɛ yen ne taara a la aw fɛ yen dɔrɔn n'a sɔrɔ n'i ye bɔ ne taara sɔrɔ i ba ni muso dɔ jɔlen don da la a bɛ ka wuli ne na a t'a dɔn ne ye mɔgɔ sugu min ye wa ne ba t'a ɲini k'e dɔn yɛrɛ e mɔgɔ nafa sugu a t'a ɲini k'i dɔn yɛrɛ mama sabali sa a ka di ne ye k'e bila i ɲɔgɔnnaw ni san cɛ wa mɛ e t'o faamu wa e t'o k'o faamuya a ka di ne k'e don hali n ka safu la ko safu de wa ko kuma tɛ bi yɛrɛ a bɛ ka kuma ni silamɛ o ye musafu nɔgɔlen den ni mɔgɔ t'i ka safu la est ce que e faamu wa mama e ka di ne a ka di ne ka yala ne ye hali ni n bɛ taa prestation na ka taga n'i nɔfɛ wa ne fa min bɛ ka don a bɛ ka bɔ yan fɛ la i jɔ i kulo dayɛlɛ k'a lamɛn y'a mɛn e k'i jɔ fɔlɔ sa e ka tante ne bolo e ma fɔ ko mama de mama ye e ka tante ne bolo i bɛ sogo de la sogo wa sogo min don wuli ka t'i ɲɛ ko i y'a mɛn i bɛ sogo de la est ce que e ka kɛnɛ n'a fɔra k'e ne bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ e bɛ daw la est ce que a ɲɛ tugulen yɛrɛ tɛ a bɛ ka kuma min fɔ e bɛ daw la nin man kɛnɛ o ne ba désolé sa e tɔgɔ ma fɔ sa e k'i bila pɛlɛ wa n'i ko ne i ko ale ne terimuso de don o dɛrɛ yɛrɛ ta ka bɔ an y'an ka tɛmɛ kuwa ta ka bɔ an sabali sa mama sabali sa ni kunkolo muso bila ka b'i bolo dɛ sabali sa est ce que bana tɛ na n'i ye den minɛ tugun Garamatiri. Petit. Cagara fuma. Wallahi. On était dugu in kɔnɔ. Cɛ min y'anw wele. Non, cagara tile fila. Wallahi a bɛ kɛ cogo di? I b'a dɔn tile filanin na ko de kun fɛngɛnna dɔɔnin wa? I ma. O mun ko in ka cɛ. E yɛrɛ b'an ka plan dɔn an cɛ. Kuma dɔ la ciw bɛ caya quoi. Kuma bɛ min ɲininkali kɛ nafɛnw na. Wallahi. Cɛ mais si b'a dɔn nafa hali kelen tɛ sɔrɔ mun m'o fɔ ne ye wa? Nafa min kumalamɔgɔ yɛrɛ de tɛ ten wa? I ma. Sinon i position. Non, wallahi pɛ. Cagara fuma ye. Wallahi. Cɛ to ka taa bɔ n na sa n ka te min sa. N t'o de f'i ye a ka di n ka taa bɔ la o mais ko de ka ca sisan wa? I ma. Ouais, ko ka ca sisan n yɛrɛ bɛ bɔlɔn kan. Non, n bɛ bɔlɔn cogoya dɔn sisan yɛrɛ de. Bɔlɔn a yɛrɛ tɛ n ka kalan toro. Wallahi i ma. Non, ani sigi tɛ bɛn. Cɛ n'i ma wuli jɔn bɛ n'a d'i ma. Mais ni fɛrɛla don min na dɔrɔn an bɛ te min est ce que i y'a faamu. An bɛ se k'a wuli kɛ. Non, n bɛna ci la carré kɔnɔ yan dɔrɔn quoi. An bɛ taa daga gale dɔrɔn. N bɛna san kɔnɔ dɔrɔn n bɛna mission dɔ la carré kɔnɔ dɔrɔn. An bɛ bɛn ɲɔgɔn siɲɛ wɛrɛ ma. Oui, faut pas ten an b'a kɛ ten.
Monsieur. Kan même. Kan foyi tɛ yɛrɛ dun. Wari ko t'i la. Non, ko foyi tɛ na. Ko foyi t'e la. Sɛ ta ka da an ka Ka sɛ ta ka di ne nana mun de la? Ne nana mun de la wa? E ka sɛ ta ka di ne ma dɔrɔn ne nana min na ne b'a ɲɛf'i ɲɛna sisan. I tɛ mɛn yan dɛ. Awɔ sɛ ta ka da. Ok. N'i ko ten tɔ. Ani fɔ. E ko fɛn t'e la de wa? Non, foyi tɛ na. O bɛ se ka kɛ cogo di? I t'i nakun fɔ wa? Mun de bɛ ka téléphone na? A sonyɛna. Ka sonya? Awɔ. Ka sonya cogo di? A ne k'a sonyɛna denmisɛnnin dɔ de y'a puruti na. Denmisɛnnin dɔ ka minɛ wa? Awɔ. E musokɔrɔba o bɛ se ka kɛ cogo di? Ko bɛɛ bɛ kɛ Bamakɔ e t'o kalama. Non ne t'o kalama. O de y'a to ne bɛ k'i wele i ka téléphone tɛ ka don. Ne yɛrɛ fɛ ko non i ye ne ka numéro bloqué de. E bolo ko ne ye ɲɔgɔn o mɔgɔ fasugu de ya ko ne bɛ mɔgɔ ka numéro bloqué de ya. Ne t'o dɔn dɛ parce que la don na ne taar'i fɛ yen tilegan fɛ i ye ne gɛn wa? I ye ne wulu gɛn yɛrɛ de. Hali ni ne ye wulu gɛn kɛ o kɔrɔ ne ka numéro bloqué n tɛ mɔgɔ ka numéro bloqué n ka téléphone sonyɛna kuma caman nege foyi tɛ ne na. Sabu sa n dimi bɛɛ kun ye téléphone ko de ye. Oh, bossy. Ouais, sina bandi. A position. I position. 0. Yeah, no, a ɲanama. Wallahi. Don an wa ɲɔgɔn kɔfɛ kari la yan fa. Yeah. Ouais, i hakili b'a la i ko ko ka taa ka na ouais. Mais e tɛ ne sɔrɔ yɔrɔ dɔn. Ne b'a fɛ i ka ne sɔrɔ a niveau la. Ɔ nka cɛ ne taara ka base la ne m'i sɔrɔ ne tila ka t'i nɔfɛ aw fɛ yen fo siɲɛ 3 ka cɛ ne bɛ to ka t'i muso sɔrɔ yen Fatimu sisan ne tɛ ka t'o fana sɔrɔ yen kuma caman ne bɛ taa ne tɛ mɔgɔ si sɔrɔ yen fɔlɔ ne tun to ka t'o sɔrɔ yen mais sisan ne t'o yɛrɛ sɔrɔ yen o kuma a taara min. Cɛ i ko ka di n ye o ma dɛ. Ne ko mun de la aw tɛ se ka o ɲɛ ci ko dɔw kan dɛ. ayi bɔn n'i to ka mɔgɔ ye n'i y'a faamu i ta i bɛ ɲininkali kɛ fana o fo waati ni ma k'u bila. N cɛ an b'a ye cogo di. ouais a position kɛ kuma fɔlen wɔɔrɔ tɔ ye ne dalamaga n ye min f'i ye. a bɛ bɛn joli ma. Téléphone ko de bɛ k'i décourager quoi. I t'i nakun fɔ o ka fisa e ma dɛ. I ka pewu sa ni téléphone ko de don n bɛ téléphone san ka d'i ma ma. N'o k'i k'i nakun de fɔ i nakun ye jumɛn ye. Ne nakun ye jumɛn ye wa. E ma k'i ka téléphone de sonyɛna. A sonyɛna de kɛ. I ka pewu n bɛ wari d'i ma i bɛ ka téléphone san sini y'a ma. N'i ko ten. I bɛ taa téléphone san. N'i ka téléphone wari di kun kɔni ye furuko ye kɔni n t'a la dɛ wali k'i ka wari kɔni minɛ. E ma fɔ ko non k'i ka téléphone de sonya. Téléphone sonyɛla kɛ mais n'i ka téléphone san kun ye ko furuko kɔni i t'i ka wari minɛ sɛgin parce que n ye mun f'i ɲɛna n ko n tɛ furuko yɛrɛ la wa n tɛ fɛ fɛnɛ k'a kuma yɛrɛ fɛnɛ fɔ n ɲɛna. N'i ye téléphone san wagati min na e ka kuma ne fɛ téléphone laban. Ni ne ye téléphone san ni kɔni nana i da ka sigi ne la ko furuko n t'a la dɛ wa n t'a kuma fɛ fɛnɛ n bɛ k'a f'i ɲɛna de. N y'a faamu wari di kun tɛ furuko ye. Ok n ko ten n'o ye wari min diyan nɔ a diyara n ye kuwa i ni ce ni baraji Ala ka caman bila a nɔ na. Non o tɛ foyi ye téléphone ko kɔni na kɔni o tɛ foyi ye ni hamina ko b'i la dɔrɔn n wele dɔrɔn o de ka ɲi est ce que y'a faamu tant que ka ne to yen kana jɔrɔ foyi la wa. Ok n y'a faamu. est ce que y'a faamu kana jɔrɔ foyi la ni fɛn min bɛ yen dɔrɔn i bɛ n wele ka n bɔ a kalama joona wa. N'i ko ten. est ce que y'a faamu oui ne bɛ siran yen. Ok tamba. Kan foyi tɛ yen. I yɛrɛ tununnen don sa dɛ. Walahi a bɛ kɛ cogo di. A kɛra fama ye dɛ.
wala don ne fina ti ta bɔ mɔgɔ ye o. E b'a kalama ne tɛ ka bɔ sisan o. A ye tigɛ bɔ san jumɛn. Bajalo kɔni o k'e dimina ko ye sa. Kana kɔɲɔmusoya kuma fɔ ne tɛ ne yɛrɛ. Ne b'a dɔn e kɔɲɔmuso mɛ mɔgɔkɔrɔba nin tɛ ka sɔn ne ka bɔ sisan o b'a fɔ ko. Donc mɔgɔkɔrɔba bɛ sɔn ne de ka bɔ wa. Ayi o tɛ sa. Komi i nana i ka wele jɛ o de tɛ b'o kuma. Ayi ka n'o fɔ sa. I tɛ n wele kun fɔ yan sa. Ne mago de b'e la parce que n bɛna borode wari de d'i ma i ka taa san. Kɔɲɔ boroda. Awɔ. D'accord. Bɛɛ i k'a kɛ ɲuman yɔrɔ ne sɔnni de dɔrɔn de. E kɔni b'a dɔn n'i y'a di ne ma kɔni ɲuman ko banna. 1000 filɛ nin ye. 1000. I ka taa borode san. Awɔ o de don. Borode jɛman. A bɛ k'i ka plan préféré. Maa dɔ i bɛ n dɔn de sa Bajalo. Wala ne yɛrɛ ɲinɛna. An denmuso kibaruya dun. A bɛ basi foyi t'a la ne y'a bila Awa fɛ yen. Depuis y'a bila Awa fɛ yen i ma taa bɔ a ye. Ayi ne ma taa bɔ ye parce que mɔgɔ ta ne taara bɔ ye sa Awa fɛ yen a kana n'a fɔ ko ne ka denko ka jugu o n'a ɲɔgɔnna sinon i b'a dɔn sirani kɔni ko ka di ne ye o. N bɛ min f'i ye to ka taa bɔ a ye dɛ. Hali semaine na to ka taa weekend k'i fɛ yen o t'a bali i tɛ to ka taa bɔ a ye. Mais e b'a dɔn ne ka mariage sera ka ban. O de tun bɛ ka na ne so o b'a bali k'e tɛ taa bɔ i den yan. Ne to ka taa bɔ ye mais ne fɛ k'an dogo de. O tɛ sa ne y'a to sa ni mɔgɔw bɔra nin ko in kalama ne ka furuko in o dɔrɔn ne jɔrɔ bɛ ne la. Furuko in to yen a ma fɔ k'i ka tiɲɛ f'a ɲɛna. Bɛɛ i b'a dɔn tiɲɛ tɛ se ka fɔ san fɔlɔ koyi fo nin ko in ka tɛmɛ de. I b'a dɔn n'i ma tiɲɛ fɔ ne tɛ tiɲɛ fɔ. Ala ka ma ka tiɲɛ fɔ. Ne kɔni bɛ min f'i ɲɛna dɔrɔn to ka taa bɔ i den. N y'a mɛn. Semaine wɛrɛ yɛrɛ n bɛ sɔn ka taa bɔ a ye. Ok d'accord o bɛ sɔn ka kɛ. N yɛrɛ peresilen don. Yani ka taa sɔrɔ n ka dagabana bɔlen. I k'an mɛn. Awɔ an b'a kɛ. Daga wuli. A bɛ kɛ tan. Wala a tigɛra a kɛra fa. Kan foyi tɛ a kɛra fama ye. Wala o don ne yɛrɛ bɔr'i fɛ yen nɔ ma t'i sɔrɔ n taar'i denmuso ye ne sɔrɔ k'i bɔlen don. Awɔ kɛ. I yɛrɛ i tɛ sigi dɛ. A bɛ cogo di ciw ka ca sisan nɔ. Wala a bɛ kɛ cogo di. Ni bɔtɔ ye. N bɔtɔ filɛ ci la. Au fait ne yɛrɛ kun mago kun bɛ i la. O ka di yan. A man di dɛ. Parce que n ser'i fɛ o don na an denmuso ye kuma dɔ fɔ n ɲɛna. Jɔn Madamu wa? Madamu. A ye mun fɔ? Bon Awa ɲɛnɛmaya kɔnɔ ne kun t'a dɔn k'e bɛ sɔn nin ma yɛrɛ. Ko in ye dabali ban toro wale. Mais ne fɛn bɛ miiri fo nin e la kɔni. Ne taar'i fɛ Madamu y'a yira ne la k'a fɔ i bɛ juguya de k'ale la. Ne bɔra mɛlɛkɛnin kɔni a tɛna nkalon kɔni da e la. A ye jumɛn de fɔ? Madamu y'a fɔ i ka jugu ale ma. Kelen n'i ye baara fɔ ale ɲɛna n'ale mɛnna baara la ou bien n'ale man kɛnɛ i mago foyi de t'ale la quoi. I b'a bɛɛ kɛ bugɔli ni ale burujali ni fɛnw ninnu ye quoi. I bɛ sinikan dama dama dɔrɔn de f'a ɲɛna. Awa dun ka sabali. Sabali o de ɲɔgɔn tɛ ne dan ye o de. Sabali dɛ. Ayi sa Madamu tɛ sɔn ka nin kuma sugu ninnu ma sa. Madamu kɔni tɛna nkalon tigɛ. Ka den n'a don n bɛ ɲini ka na den kɛ i n'a fɔ ko cɛ. Madamu tɛna nkalon tigɛ e sa. Ayi a tɛna nkalon tigɛ ne e kɔni b'a dɔn denmisɛnnin tɛ ne hali n'i y'a kɛ mɔgɔ sugu dɔ u bɛ nkalon ta ka ne la surtout n'u t'u ba bolo. Awa n bɛna min f'i ɲɛna Madamu tɛna nkalon tigɛ e. Ayi sa mais Bajalo kɔni m'a dɔn kɔni e kɔni taa denni sɔrɔ ne fɛ yen tuguni e kɔni b'o dɔn sa. Mais a bɛ se ka kɛ o ne ɲɛna ko de mais ne kɔfɛ ne t'o dɔn dɛ. E kɔni b'a dɔn Mafin bɛ min na. Mafitini a bɛ min na gɛlɛya min na e b'o dɔn. Ne yɛrɛ bɛ baara bɛ kɛ n bɛ n ka fɛn bɛɛ kɛ ni n yɛrɛ ça fait comme ale bɛ lɛsi kɔnɔ quoi ale bɛna ni nkalon sugu ta k'o da ne na quoi. Parce que ale bɛ pɛ kɔnɔ ale bɛ sunɔgɔ la o tɛ a. Awa sabali dɔrɔn. O y'a to waliden mara fɛn t'an tɔ nin n'a ɲɔgɔnna de don. N'o kun don depuis a na don e m'a fɔ Mafin ɲɛna e tɛ se k'a minɛ. Ayi ne tun y'a kɛ teliya de kama k'a minɛ o. Mais e y'a kɛ teliya kama mais e tɛ ka teliya baara kɛ o. Ayi ne tɛ Madamu bɛ sɔn ka nin ko sugu yɛrɛ fɔ ne ma. Awɔ ne yɛrɛ denmisɛnnin tɛ bi bi n'a kɛ. Ne yɛrɛ bɛ k'i lajɛ ne tɛ ka fa e la de wa a bɛɛ ne kun t'a dɔn k'i bɛ sɔn nin ma yɛrɛ. E fana bɛna ne minɛ o kumakan ma. Mais denmisɛnnin tɛ nkalon tigɛ fɛnɛ o. Denmisɛnnin tɛ nkalon tigɛ e bɛna ne minɛ o kumakan ma. O tɛ e ma Madamu ye ne ka so wa. N bɛna min f'i ye ne ye Madamu ye tugun Madamu fasalen don wa a ɲɛda bɛɛ bilennen don hali a kɔ bɛɛ birintilen don e ka bugɔ da o fɛ. Ayi e kɔni t'a fɔ ko ne bɛ tile ka Madamu bugɔ sa Bajalo sabali o ko sugu nin ma sa. Awa ne kɔni bɛ min f'i ɲɛna sabali dɛ n'i ye min kɛ waliden na o bɛ sara i den de la i yɛrɛ b'a dɔn i ye wolomuso de. Bajalo kɔni t'a fɔ k'e bɛna ne minɛ nin denni kumakan ma nin denni wolola den jumɛn k'e bɛna ne minɛ o kumakan ma an ka teliya dun ka kɔrɔ nin ma dɛ.
awa ni min kɛra o bɛ fɔ de teriya ko t'o la kɛra ko bɛ fɔ sa o to bibi na n'i ye mɔgɔ den na dɔ kɛ waliden tɛ se ka kɛ mɔgɔ den ne ka lamɔ sara den bɛ ka ne sara o la tan tɔ debi n'a donna ne kun kan baden na sɛ o ka kusa ni ne y'a kɛ teriya dɔrɔn gasi de kama n tɛ dɔwɛrɛ tɛ dɛ teriya dɔrɔn kama kɛ n taara bɛna nin ko sugu ta k'a fɔ ɲɛna mɔgɔ n kɔfɛ mɛ a bɛ bɛn awa n bɛna min f'i ɲɛna cɛn tɛ teriya sa wa a b'a yoboyaba cɛn tɛ teriya sa dɛ a ka kan i bɛ min na ne b'o f'i ɲɛna de e kɔni bɛ ne dɔn sa bi dɔw nin dimi nana se k'o cɛn tan to a n'a ka kumakan yan n bɛna min f'i ɲɛna n'i bɛ min kɛ i b'o de kɛ i yɛrɛ ye wolomuso de dɛ ne kɔni bɛ k'o dɔrɔn de f'i ɲɛna n'i ma ɲɛ a kɔ i ka den tɛ ka taa d'a ba ma ne b'a d'a ba ma o sɔn ne tɔgɔ ka kɛ mana ko o de bɛ fisaya an fila dɔn k'an bɛn